وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله وصلي وسلم على نبي محمد بن عبد الله الله عليه وسلم. إمام القاتلين وإمام المرسلين الوجه لله إلى المبعوث رحمة للعالمين. آمين. Ala k'an ka jumaw caya. آمين. Ala min y'an se bi ma, Ala k'an se san wɛrɛ ma. آمين. Ala k'an kunna diya ni hɛrɛ ye. آمين. Ala ka siw sabati. آمين. Jamana in, Ala k'a suma. آمين. Jamana in, Ala k'a jɔ. آمين. Ala ni Ala kira bonya kama. Amin. Sɔli ala nabi. الله جميل. Alhamdulilahi, an bɛ message dɔ lase ka d'a la hami belebeleba dɔ bɛ ɲini ka bɔ a la. N'Ala sɔnna. N'i y'a ye jumajan tɛmɛnen, n bɔra k'a fɔ mɔgɔw ye, fɛn dɔw bɛ yen, e b'a ye kɔrɔlen ye, mɛ kɔrɔlen yɛrɛ de ye diɲɛ jɔ. Walahi, siga t'a la. Fɛn minnu ye kɔrɔlen ye, o de ye diɲɛ yɛrɛ de basigi. Furu ye yan, o ye kɔrɔlen ye. O don. Bangeli ye kɔrɔlen ye. Nin don. Nin si ma dabila. Maaw bɛ tɔgɔ ɲini, o ye kɔrɔlen ye. U yɛrɛ bɛ fɛn ɲini na, o ye kɔrɔlen ye. Hadamadenw ma nin si dabila. Ayi, o ma dabila. Nka dɔnni minnu bɛ yen ni Ala b'o di, maaw yɛrɛ dan bɛ Ala subahana wa taala ka dali kɔnɔ ka hadamaden sogomugu kɛ golo kɔnɔ, kolokun cɛ ma k'a kɛ sogo ye, ka ni fiyɛ a la. Nka o maaw bɛ yen, u bɛ wuli k'a sigi o yɔrɔ bɛɛ ko i ko sababu ti tiɲɛ. Allahu akbar. Aa, o ye kunkolo ko ye. Walahi, siga t'a la. Sababu k'o tɛ tiɲɛ. Allahu akbar. Aa, nin kabako ye. Tuma Ala y'an da ka hakili min d'an ma ani baganw da ka bɔ ɲɔgɔn ma, tuma o kɛra nkalon de ye. Siga t'a la dɛ. Tuma ani baganw de kɛɲɛna. Siga t'o la. N'o tɛ, sababu o ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ don. Dɔnni bɛɛ ye Ala ta ye, bonya bɛɛ ye Ala ta ye. Nka Ala tilara k'a fɔ a ye bonya segin adamadenw ma. A b'a fɔ k'ale ta y'a bɛɛ ye. Man kana yuridu lizzata falillahi lizzatu jami'a. A ko n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ, i bɛ bonya o bonya ɲini, i bɛ sɔrɔ o sɔrɔ ɲini, a k'a ɲini dɛ Ala fɛ. Walahi, Ala ta don. K'a bɛɛ tigi ye dɛ Ala ye. Siga tɛ n na. Yala a ye kuma in fɔ k'a ban dɛ. Kɛra. Nka a tilala k'a fɔ, i bɛ da la k'a fɔ dɔnni tɛ yen maa la, mɛ Ala ta y'a bɛɛ ye. Ala ta don. A tilara k'a fɔ ma yaftahila mina nasi min rahimata fala mumsika lah wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. A ko ne Ala ye jɔn da k'i kɛ maa si ma ye, ka dalaja d'i ma, Walahi. k'i kɛ nafolotigi ye wali faama ye, ko ne Ala kɔfɛ maa wɛrɛ tɛ se k'o minɛ i la bi. Ayi, ma t'a la. Nin ye tiɲɛ ye. A ko nka ni ne Ala fana ni y'i ko ye k'i jɛ sɔrɔ la, k'i jɛ bonya la, k'i jɛ nafolotigiya in na, k'i jɛ si la, ko ne Ala kɔfɛ ko maa fana tɛ se k'o d'i ma. Walahi, siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye. Yala a y'a bɛɛ fɔ tan. Bɛɛ fɔra. Nka a kan tɛ bɛɛ mɔ. Bɛɛ ko. Ala bɛna a gɛlɛya a yɛrɛ kan. A ko a di o ni a si ti jɛ bila. A ye n wele n magow la, a hamiw la, n b'a jaabi. Siga tɛ n na dɛ. Awɔ. Wala. A ko tan de. Siga t'a la. A ye n wele a magow la, gundow la, kɛnɛ kan n b'aw jaabi. Siga t'a la. Bari mun kama a b'a fɔ tɔwuli lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashir. A ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye ne Ala de ye min ti ban fiyewu. Bonyaw tigi ye ne Ala de ye min ti ban fiyewu. N'i bɛ nafolo kɔ ko a tigi ye ne Ala de ye min ti ban fiyewu. Zilo waati zilo arisi lazi. O tuma na a bɛ tila k'a fɔ tugun, a ko bali fa'alu lima yuridu, min mana n diya ne Ala b'o kɛ. Ɔ ni Ala ye nin fɔ sisan, maa min ka d'a ye a b'i sɔn wari la. Walahi, siga t'o la. Wali maa min ka d'a ye a b'e ta kɛ fanga ye. Siga t'o la. Wali min ka d'a ye a b'i kɛ dɔnnibaaba ye. Wali min ka d'a ye i t'a fɛ ka min yɛrɛ mɛn. Ala ko a ka gafe kɔnɔ, gafe dɔnbagaw bɛɛ tulo b'a la, a ko nabi ɲuman yɛrɛ ti bɔ bilen, kiraya dafara, kirama katibina, o ye jɔn ye? O ye Muhammadu Rasulullah ye, wa imamil mursalina salawatu lillahi ila mabusulu rahimata lil alamin. Alimamiw ɲɛmaa don, kiraw ka alimami kiraya dafabaga, kira ti bɔ min kɔfɛ o ye ale ye. Mais Ala ko, a ko nka n bɛ dɔnnibaaw di, dɔnnibaa minnu bɛ kɛ sugo ɲumantigi ye, minnu bɛ maaw sɛnsɛn nabi ɲumanw jɔyɔrɔ la fo ka taa se ila yawmi dini. Ala d'u ma. Mɔgɔw ko ko ayi, k'o tɛ. Bari Ala tɛna jigin ka bɔ. U yɛrɛ ye fɛn min sɛbɛnlen ye, u b'a fɔ ayi, ka o tɛ. Ko mun bɛ yen? Ko Ala. Ko mun bɛ yen? Ko kira. Ko kira jumɛn? Muhammadu. Nkɛ u ye fila min fɔ, bɛɛ ye tiɲɛ ye o. Ala a ka ciden o bɛ yen, nka Ala kirala k'a fɔ nabi ɲuman hakɛ minnu fɔra, a bɛ nabi ɲuman 100,000 ni kɔ, mais minnu dɔnnen don kisasu min bɛ kɔnɔ, nabi ɲuman mɔgɔ 25 hakɛw la, wala a ka ca o ye, olu minnu dɔnnen don, n'i y'o kelen o kelen bɔ i ka kiraya rɔ, Ala ko i kafiriyara. Mais dɔw tɛ ɲini ka Isa yɛrɛ nɛni yan. Silamɛ dɔw tɛ ɲini k'o kɛ. Idrissa ka kuma da ti don o la. Burahima ka kuma Burahima kun bɛ kun don wa? Sumayila ka kuma da ti don o la. Kuma tɛ Dawuda ma, kuma tɛ Solomana ma, kuma tɛ awa Musa ma, kuma tɛ Haruna ma. Ayuba b'o cogo la, Udu bɛ ten, Salifu bɛ ten. I bɛ ka nabi ɲuman kelen o kelen dɔn, ka se Eliyasi ma, ka se Yunusa ma, ka se Lutu ma, da tɛ se ka da si la. O de si tɛ yen. Nin bɛɛ de tun bɛ yen dɛ. Wa i kan ka nin bɛɛ de kanu ka fara i ka kira in kan. Silamɛya taara ka m'o da pewu. Ninnu cogo minnu fɔlen filɛ nin, nabi ɲuman minnu fɔra, ninnu cogo tilan tilanlen don anw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ ɲɛnamaya de kɛ nin ye, k'an ka alakira mandoya kɛ nin de ye. An ni mɔgɔw bɛ ɲa sigi la, ka ɲa bɛɛ la, cogo bɛɛ la, ka se k'an ka diɲɛlatigɛ latigɛ. Wa Ala ko de ye nin ye, ka sigi diya yanni an ka se lahara a yɛrɛ nafa ma. Kuma na, ni Ala donna maa min kan, Ala yɛrɛ y'o de fɔ, a ko ja'alil malaikatu rusula aw le jirha. A ko ne maa min ka di n ye fa'alu lima yuridu, min ye n diya k'o kɛ. Min ka mɛlɛkɛw tɛ cibaa ye mɔgɔ ma, k'u kɛ ciden ye ka taa mɔgɔ ma, mɔgɔ min ni u marataba ka bon ɲɔgɔn ye, wa mɛlɛkɛw maratabaw ka bon ɲɔgɔn ye. A ko n b'o de kɛ. Ala ye nin de fɔ. O tuma na, ne bɛ fɛn minnu fɔ Mali ye, n bɛ minnu fɔ diɲɛ ye, a ti fɔ an kun fɛ. N bɛ minnu fɔ a yɔrɔ la, ni ne yɛrɛ ma wuli ka n cɛsiri, ne bɛ hakɛ sɔrɔ. Bari o kama ne yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ fɔlɔ, a ko ye min kɛ. O de kama san joli joli Banikɔ Amadu, san joli joli ko Seko Amadu ye nin fɔ, k'a y'a fɔ tuguni. Ni n y'a fɔ, a kun bɛ yɔrɔ mana jira, n b'o fɔ. N'o kɛra, o ko bɛ na, Mali bi fosi. Mais mɔgɔ ti anw bolo k'an b'o sara k'o k'a sigi vidéo dilan k'a fɔ ko Seko Amadu ye nin fɔ, a ka dugawu minɛ na, o mɔgɔ t'anw bolo. Anw t'o ɲini, bari o ye sarabaa ɲini de ye. Anw mako bɛ mun na? Mali kana don an ɲɛ. Mais Ala, e y'a dɔn a banna. Wa Ala, e y'a dɔn ka ban, ne sarala. An mako bɛ yen na, o de juma don. N y'a fɔ aw ye yan, o y'a sɔrɔ n yɛrɛ ye n ko ka na n sigi. Adamadenw donna tu kɔnɔ, maaw donna sugu la, mɔgɔw bɛ yɔrɔ in na yan sisan. Mɔgɔ kan ka sɔrɔ yan juma don. Yiri min fɔra, o tigi y'a san sugu la k'a ko. Yala o mɔgɔ bɛ jama in na wa? A caman. Aw de y'a faso kisi, aw de y'a faso kisi. Wa Ala ye nin jira nin don de ye. Ni nin fura in mɔna k'a magaya ka ban pewu, an bɛ se. N'o tɛ, bi kun bɛ k'anw kan. O de kama n ye jamakulu ye min nɔ ma deli ka kɛ kabi Ala ye Mali da. Ka bɔ Kɔdiwari jamana kan, a faama jalatigiba bɛɛ a ka ɲɔgɔn kɔ ka na an ka jamana kantigiw deli kunun kunun kɔni. Ee, a ko a ye sɔn, a y'a sigi ka kuma, hali n'anw nɔ t'a la, wasa bi tɛmɛ nin kan. A tɛ tɛmɛ nin kan. A ye dɔ fara a ka Ala deli k'a faso ye. Mɔgɔ y'a fɔ a ka n'o filɛ, mɔgɔ m'a fɔ a ka n'o filɛ, a ye dɔ fara a kan. Ni nin ɲɔgɔnnaw yera, ni maa, hali ni maa 20 y'a kɛ jamana kɔnɔ, jamana kisira. A bɛ kisi. E mɛ, ne tun bɛ yen waati dɔ, n'a tun bɛna jira ne la de ko misi qualité taa nin san, i ka nin fa, n'o tɛ a bɛ wuro sisan. Ne bɛ wuli, n bɛ maa ci. A y'a sɔrɔ n bɛ Kati de, a bɛ taa darali la ka misi in san ka na 60,000. An bɛna misi in da k'a fa, faamaw sigi k'u ka tunu kɔrɔ. Wallahi. Allah! Siga tɛ n na. Ne bɛ n ka tosɔngɔ bɔ k'o kɛ. Siga t'a la. Waati caman, ne tɛ Ala deli fiyewu senɲɔ ka caya ne da la. Ne tɛ Ala deli o la. Han, ne saralen kɔ Ala fɛ, n tɛ adamaden ka sara ɲini bilen. Ma t'a la. An balimakɛ dɔ bɛ yen, a bɛ Itali sisan. N y'a ka vocal sɔrɔ. A ko Seko, ne de y'i kanu. I bɛ fɛn min ka diɲɛ kɔnɔ k'a kɛ jamana ye ani diɲɛ ye, a ko ne y'a dɔn Samakɛ don. A tɔgɔ ye de ba Samakɛ don. Fitiriwale ye kafiri de ye. A ko n ye 120,000 d'i ma. 100,000, i b'a ta Ala kama. 20,000, i b'a di i denw ma. U bɛ ka telefɔni lamɛn, ne n'u bɛ ka kuma. A ko i ka dugawu kɛ ne i ni denw. N ko i b'a fɛ ka saraka bɔ? A ko ayi. A ko n yɛrɛ bɛ na Mali la san wɛrɛ, ni n ka kɔɲɔmuso bɛ t'i fo. A ko saraka tɛ dɛ, n y'a d'i ma de, a dun Ala kama, i ka dugawu kɛ diɲɛ ye, i ka dugawu kɛ diɲɛ ye. Ne yɛrɛ bɛ jamana min kan dɔn, n'o ye Itali ye, i ka dugawu kɛ Ala ka se ka ne kisi, ne Samakɛ ani jɔnw. Alisilamɛw, nin bɛ kɛ ne ye o. N'i ko Mali min sara, Mali min sara wa? Mais ne bɛ fɛn min fɔ Maliyɛnw, ne bɛ min ɲini u fɛ, bɛɛ ɲi bɛ Mali ko in nɔ, ŋaniya ɲumantigi bɛɛ. Hali bana ye min nagasi bɔ kɔnɔ, a hami ye ale ka kɛnɛya ka na yɔrɔ jumɛn, o hami ye Mali ka diya dɛ. Maa kelen ka dugawu tɛ Mali ɲɛ. I bɛ nkalon de da jɔ la, o de ka di i ye. Mais Ala de faralen bɛ Mali kan. Mali bɛ gundo min bolo Ala don dɛ. Wa n'i ye mɔgɔ bila Ala jɔyɔrɔ la, ni Ala ye bɔ i la, e y'o tigi wa a bɛɛ bɛ halaki. Anw bɛ ka min kɛ, an sɛbɛn bɛ Ala de la k'a kɛ jamana in ye. Jamana in dɔnnibaaw bɛ kuma dɔnnibaa qualité saba de kan. Jamana in kɔnɔ yan, dɔnnibaaw a ye ɲɔgɔn bolo minɛ. Ee dɔnnibaaw, anw maloyara sa dɛ. A kɛra kumasuli de ye anw bolo. N'i ye buruju cikan mɛn dɔnnibaa dɔ la bi Mali kɔnɔ yan, i b'a sɔrɔ dɔnnibaa wɛrɛ de b'a kɔfɛ. N'i ye nɛnikan mɛn bi dɔnnibaa dɔ la, i b'a sɔrɔ dɔnnibaa wɛrɛ b'a kama a kɔfɛ. Alijinɛ ɲinibaga dama, olu ka taa ba ɲɔgɔn na fo ka ɲɔgɔn buruju gosi. Ala dun ko kuranɛ kɔnɔ, wala tajassasu, silamɛw a kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ. Wa anti harli muslim wa hanati wa sabi. Gafe ye nin fɔ, n'o ye Imam Maliki ye. A ko kana i silamɛ ɲɔgɔn kana kɔrɔfɔ ni daronɛkun ye, wa i kana nɛni, i kana filɛ ni ɲɛ ye min b'a tɔɔrɔ, kan'i ɲɛjugu kɛ k'a filɛ. Silamɛw olu bɛnna min kan bi, anw ka silamɛw bɛnna min kan, dɔnnibaaw ɲumanw ko tɛ dɛ. Hali selibaga min n'a tugu bɛ dɔnnibaa dɔ kɔ, i b'a sɔrɔ dɔnnibaa wɛrɛ ka ko man nɔgɔn ma. Ne bɛ min ɲini sisan, ne bɛ bolo ja Ala ye, Ala n b'a ɲini i fɛ, Mali dɔnnibaaw Ala u bɛɛ. Ala ni Mali dɔnnibaaw ka kɛlɛ kun ye tɔgɔ ye, n b'a ɲini i fɛ Ala tɔgɔ d'u bɛɛ ma. N'a kun ye nafolo ko ye, Ala nafolo d'u ma. Mais ne b'a dɔn n'i ye nafolo d'u bɛɛ ma, Ala dɔw tɛ si Mali kɔnɔ. Dɔ bɛ dɔ kɛ Mali la. Dɔ se bannen, o de b'a to o b'i sigi ka dɔ sunɔgɔtɔ filɛ. O de kama Ala sɔnna a ti bɛɛ kɛ fɛntigi ye. Ni Ala ye bɛɛ sɔn, an bɛ k'u golo in kan. Golo min b'an bolo n'o ye dugukolo sanfɛla ye, ni Ala ye bɛɛ kɛ fɛntigi ye, bilahi an ti sunɔgɔ yan. O de kama kunbɛncogo si tɛ bali hadamaden la, kɔngɔ ani sɛgɛn ani bana ani saya. Kuma ye nin ye, n bɛ nin de fɔ a ye. Buna adamaden k'a kunbɛn sɛgɛn, fantanya ko don, ani awa kɔngɔ ani dɛsɛ ani bana, a laban ye saya ye. N'o tɛ kunbɛncogo tɛ bali hadamaden la. N'i y'a kɛ cogo o cogo, adamaden tɛ sɔn. O kama ne bɛ min ɲini Mali dɔnnibaaw, a y'a kɛ Ala kama, a ka yafa. A y'a kɛ Ala kama, a ka ɲɔgɔn to gundo rɔ. A y'a to Ala kama, a ka ɲɔgɔn sutura. Ala kira ka diinɛ ye sutura diinɛ ye. A ye ɲɔgɔn sutura. Kira ka diinɛ ye bonya diinɛ ye. A ka ɲɔgɔn bonya. Alisilamɛw, aw ye fɛn min ɲɛ yira aw mɔdenw na, aw ye danfɛnjugu de da. Aw mɔdenw bɛ ɲɔgɔn nɛniya fo ka se ilajaw bɛ dimi. N'o kɛra, a ma ɲuman dilan ka bila dɛ. A ye juguman de sɛnɛ k'a bila, bilahi ɲuman ma dilan. M'o de ɲini dɔnnibaaw fɛ. Dɔnnibaa minnu kɔnɔ, laadatigiw bɛɛ b'a la. U k'a kɛ Ala kama, u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Laada si ma tɛmɛ jamana in nɔ yan f'a k'a sɔrɔ a n'an ka dɔnnibaa minnu tɛmɛna, u bɛɛ tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo. N'a ma kɛ ni bi ye, n'a kɛra ni fɛn o fɛn ye, ni min ta ye Ala ye, e k'i ta di Ala ma. Bilahi Ala b'i yɛlɛ. Maa kɔnɔ ganna. Ne bɛ yɔrɔ min na bi, ni ne ɲɛ dara jalamugutigi kan fɔ ne ja bɛ tigɛ. A fɔ nin ye hɛrɛ ye. N'i ye mori fulen ye maa kun na, ne ja bɛ pan. N'i ye maa busi bilalen ye bi, ne ja bɛ tigɛ pewu. N'i ye kɔlɔsi ye mɔgɔ kan na, ne ja bɛ tigɛ pewu. N'i ye silamɛ sira to ye, silamɛ ɲɛ dun. Silamɛ dɔ ka kɛ dɔ la i b'a fɔ waraba ani misi. Bari ni ne y'a ye, ne bɛ siran a kana minɛ ka dun. N bɛ siran a kana nɛmu. N bɛ siran a kana na nkalon da n na. N bɛ siran a kana na bɔ ni ye ka n yira diɲɛ la min tɛ n na. N bɛ siran o de ɲɛ. Maa gɛrɛ i yɛrɛ la bi, maa min yɛrɛ t'i dɔɔnin dɔn dɛ. Maa k'i teri ye, maa min ko ale tun tɛ Ala dɔn, e de ye Ala yira ale la. N'o dama tɛ bi, maa min b'i dɔɔnin dɔn, n'i gɛrɛ n'o la, wa i gɛrɛla i sɔgɔmɛ b'a la. O tuma na silamɛya bɛ min? I baden min i fa y'a bolo minɛ ka taa don kalan na, ale nalen, ale bɛna dunyɔrɔ bɛɛ kɛ kafiri ye. O tuma hinɛ bɛ min? Kalan ye mɔgɔ jumɛn ɲɛ? Kalanbaga ka kan ka jɔrɔ k'i jɔ, hɔrɔn k'i jɔ k'a sɔrɔ hali kalanko tɛ, silamɛya tɛ Mali kɔnɔ. Hɔrɔn b'i jɔrɔ yan ka hɔrɔn dɔ tigalimaya tigalimaya yan. N'a tun kɛra anw ka hɔrɔnw ni cɛw tun b'a fɔ ko nin ye musow ka baara ye, hali muso sɛbɛ yɛrɛ ko tɛ dɛ. Muso ɲɛnama kun t'a kɛ. Mais bi, o de kɛra anw ka dɔnnibaaw ka jɔyɔrɔ ye. Dɔnnibaa mun a bɛɛ bolo bɛ se ka siw la, olu b'u jɔ, u bɛ kuma kɛ k'a ban, ka ɲɔgɔn neni, ka ɲɔgɔn kɔrɔma tigɛ, ka ɲɔgɔn jogo bɛɛ fɔ. A t'a fɔ karisa, mais i bɛ taa sɔrɔ a kan bɛ karisa ma. N'o kɛra kaban, o tuma na a bɛ fɔ o de ma fa zɔnna fa ina zɔnna ila isumun. O misasi kɔfɛ, n bɛ fɛn min ɲini jamana marabagaw, a bɛ baara la wa a bɛ dɔ la. A bɛ baara min na, a ka bon. Mali, aa, Mali ye jamana min ye, Mali ka gɛlɛn dɛ. Ne y'o de fɔ n ko Mali bɛɛ ka kegun i b'a fɔ jinɛ, wa u ka gɛlɛn i b'a fɔ jinɛ. Maliyɛn marali, aa, o nɔgɔn tɛ dɛ. A bɛ si hɛrɛ kan, dugu mana jɛ, dɔ bɛ na bɔnɛ fili ye. Maliyɛn bɛɛ ten, i ni dɔ bɛ kan si da, dugu mana jɛ, i n'o bɛ ɲɔgɔn ye, o t'i fo. Maliyɛn bɛɛ ten, i ni dɔ bɛ si hɛrɛ kan, dugu mana jɛ, a bɛ bɔnɛ wele i la du kelen kɔnɔ. Anw ka jamana in bɛ ten. N'a fɔra e ka bɔ jamanadenw ɲɛmɔgɔ ye, ci b'i bolo. Mali marabagaw, anw ni diɲɛ kun bɛ ɲɔgɔn na, wa Ala y'a diya an sera, wa Ala y'an dɛmɛ, an fanga kɛra Ala ye, o ye tiɲɛ ye. Mais mɔgɔ min ni Mali bɛ ɲɔgɔn na, maliden min ni Mali yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na, i ma tila dɛ. Ni ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn na, i bɛ se diɲɛ la, mais ni ni Mali yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na, aa, i ma tila. Ne bɛ min ɲini Mali marabagaw, anw ka kuma fitinin na, u k'a lajɛ, u ka fɛn bɛɛ kɛ, solution bɛɛ kɛ u n'u balima jamana, n'o ye Côte d'Ivoire ye, u ka bɛɛ sigi ka fɔ la walasa u k'u ka baara fura sɔrɔ, jamana in ka diya ka taa ɲɛfɛ. Sigi ka fɔ de b'o kɛ. Ni kɛlɛ o kɛlɛ kɛra, bɛnbaliya o bɛnbaliya kɛra, a bɛ taa laban fɛn min ma, o ye kɔ ye yafa ɲɔgɔn ma. Hali ni diɲɛ wuli kɛlɛ bɛna kɛ, n'a ma ɲɛ k'a kɛra, a bɛ laban ko a ye yafa k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. N bɛ nin ɲini ni nin message in sera an marabaaw ma, u k'a kɛ Ala jati kama. Ani u ye gɛlɛya min ku ka se bi ma, se dɔ sɔrɔla, Ala ye jɔn dɔ d'u ma bi, u k'a lajɛ, u ka Kɔdiwarikaw lajɛ, u k'u bolo di ɲɔgɔn ma, u ka bɛn sinjiya kɔnɔ, kelenya kɔnɔ. U kana anw ka mɔgɔ minnu bɛ ka maaw su kɛ ɲɔgɔn kan, u kana olu lajɛ fiyewu, u k'a kɛ olu ŋaniya cɛ. Wa ni Ala sɔnna, anw sa k'a ye, an bɛ Mali in de dɛmɛ, wa an tɛna segin an kɔ fɔ an ka saya laban. An tɛ segin an kɔ Mali ko la. Ni ne bɛn fɛ k'a fɔ ne fanga ye nin mɛn Ala k'a kɛ u k'a mɛn u cɛsiri a fɛ u k'u jija u kana sɔn fiyewu u ni Kɔdiwari ka balimaya ka ban sen u kana sɔn o ma bari an y'a dɔn min ye tiɲɛ ye Ala ye tiɲɛ dɔn ka ban mɔgɔ si tɛ se ka Ala ka tiɲɛ minɛ Mali ta ye tiɲɛ ye wa Ala ye tiɲɛ yira Ala ka tiɲɛ d'an ma jamana in Ala k'a suma Ala ka barika don a la dɔnnibaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n ye fɛn bɛɛ fɔ dɔnnibaaw k'u ɲɔgɔn sen bila u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn sen bila u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka yafa ɲɔgɔn ma nin ye nin fɔ ka tɛmɛ nin ye nin kɛ ka tɛmɛ u k'olu to yen min bɛ sen na bi an ka jɛ o la n'o ye Mali ye ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ Ala ka Mali lafiya Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka tuma wɛrɛ jira an na sɔli ala nabi.